Omar Sanogo ika foli be kuma so ngona la amba fo nyina ni watina Sanoko ko isanoko abana abu sirajantama ameta Ukake. ama ira kanumba la ku sogole menura FM na Tabarikala. to anani tombi murumuru duru Namo. amela selike ni watina ka bo jela korji kunyumani ale woredala Otuli. wole sira 76 33 43 03 abana. abu sirajantama ne be mbolo makari ka don telela Ukake. me boni sebanyi uko seba mako independent sebani ke ba ale toko de Musa Bilali Sidibe Akudi. abu safina jarafla ke akumara ako kanyeshi musuko fole mumbe ni aye president de Kisaliye no ko fora ate Aminata Diko ata ale ko fowa abu ni akli bala muye dwa kun temanena ni musuko fole korofo muno obora adda kono nation jini keneka kanyeshi an walla kana bawma abu ayo korofo muno ta kanyeshi an walla kana bawma ibina ye ka foko jereje kulumumbe nanka mako CDM na ale ko fora abe collectif pour la défense des militaires abu safna jira damo soyan kuma la anka mako CDM ulu koni tara dama kashi sebandune ulu koni plenty do kanyeshi ni musula kaima plenty mun konna la uyaira ka foko musula kaim kwa yi jojoro la ane joro ma amanga abu ko nyamini wa ko sigata la ko aye jamfa fana ta kanyeshi munye fasoma abu munye CDM yo ulu koni o plenty do ga be na ka foko munye président du cadre d'échange cadre no okofora abe parti politique mun tale farangonga ka jereje kulu baye abu ame domna kombi onyama bako ni ayira ka foko ale ka deme ko be takanya shi ni muso ko folema no debe Aminata Diko no bo okofo Musa Bilali Sidibe ayira ka fo ibina ka foko ni muso ko foli Aminata Diko abu atara kuma muye société civile ko ni ko otola kabi akumara société civile togola akera sababu ye ka nyugu chama ko ni ko olawuli anga jamana ko na ola abu safna jira ni muso ko foli ay ko fo muni ko shele na son jinin keneka ama dugo mashila ma chama ko ni obora ko fo in kalama o sabige muye jalakli chama ayo tani nganya shi an walla kana bawma aka jafu ko ta fara on ni risu mun keleme ka ambule du nyama domna ko bi ay jalaki chama takanya shi oli risila ko fena ko uma ayira ka fo ko munya an armée anin ka ta fara munye risu mun ba on fa yami domna ko bi na be kalam fo ko fo abu safna jira ko buna adama de era ku buga dankara la kosobe munye jamana era koron fa man fe aka ja ka tabla munye jamana chaman chen fa fe ni muso ko folen ko ni aye ni korofo ko ni ka ashele juma temene no bena janvier kalo kle muga an wolon vla oma munye na son sini ya abu ale kenekam ayo korofo mun ni ka ashele ni muso ko folen yera jatemena kala je Aminata Diko abu ayira ka fo ko miye presidente de Kisale ale ko ni jereje kulu doye anga jamana kono jereje kulu mun na ayira ko ni na amala ko do kabi ala yera kan ni chansi abu ma delika jereje kulu Kisale ka to ko mene bite abu sabaningala ko ako munye ni muso ko folen ayo obara muni ko ke ibina ka fo ay multi sheki abu safna jira Aminata Diko ayo de ke kumala ni conseil de sécurité de l'ONU abu o Kenegan o multi sheki konala abu sigata la ko ni muso ko folen ay burja tani nganya shi an walla kana bo makoy sigata la fo kata fara irishi munu no uba am fenya me do muna kon bi aye burjali bele ta kanya shi olu fenema munye Aminata Diko abu aka korofo konala ayira ka fa me do muna kon bi o sigata la ko munye an walla kana bo yo wuli ka jone chesiri chairman ko ko ke munye terroriste bundeli o sirafe ga yayira ka fo ko obara munu obiga ke an walla kana bawo ani onan teri munan kelema ka ambule du nyama abu no be risi jamana ko fo ko munye buna adama de era nanga mako droit de l'homme abu safna jara ko ambuko o dan su ko kosobe ko sobe ay ka fo ko munye irisla ka munu me arme maliani kerefen watina abu ku ne arme maliani ku biga dan ko ni ka asibe ko sagu ni muso ko fole be na ka fo ko ayo ko fo ko ni ka ashele sebani ngala ko be Musa Bilali Sidibe ko fo abu akoni ko fo mun ne abura ni musula kan ko ni da ko nation jini keneka akoro ko ko asibe ko nyakara anga jamana kono sabe ke mado ya ira ka fo ni muso en bolen fla ka fe mun ko kene kerenga la anga ministre mun o me keneka ado no be abla job ko fo abu alefana yika dusuma kashi ida akene kan koy sabe ke ama bodu nu for la kati kono fo abada abla job ya abela dilen barati akene kan ay ko fo chama taka ni musula kan ko segare ante muso ndo anta do abiga kuma jere je ko mun ko ko otogola abu sigata la ko ni muso akuma société civile togola ka soro mu société civile mawira ko ko uta don ko shila abla job ayo ko fo ko shele abla job ko ni ayira ka fo ko do dogolen ko ni meni ko fe abu safna dila dona na tawla anashido ni muso ko fole ay ni mbara mun ken nation zini keneka abu ibena ay ka fo ko jere je ko mun be naka mako collectif
pour la défense des militaires damusan kulananka mako sidem olu mutabla da gridala hui abu olu tra plenty do kanyeshini muso kofole ma plenty mun konala yaira ka foko muso kofole ko yi joro dola ani joro mun o manga abu safna jira ay briefing do biraka ani briefing mun o manga nyamini jamfa jugu abu safna jira uka plenty konala uyeni bela jelen ko shele akono sabaringala ko ako munye collectif abu safna dira ubuka jalaki chaman takani musulaka yon koni kusegere collectif ka fola yaira ka foko ni musoko fole no be amneta shake diko kofo amneta shake diko kofo abu kaye la goshi mutani nganya shi anka force armée de sécurité et de défense ka abu safna dira kaira ka foko olubuka shia do ko kusani shia do ye kubuka bingalita ka shia do kusegera abu safna dira be na ka foko ni korofo koni ko ma beside mogoma yaira ka fo amedom na kombi oluko ni metu tada kiri buna kun kene kan ko kiri ane olu ne oni musulaka en ku fara ka bo nyona sebaringala ko ako kabi fo ko en kedo fo kana bla bila abu safna jirani yelela ango bololo srofe ibena ka fo ko korfo kono ko asebe ko chara do ba ira ka fo ko mu amnata diko ko ajobala do ba ira ka fo ko ana ajote ko fo de njigu odo abu safna ko ako gamma mu no be no ye cadre d'échange des partis regroupement politique pour le retour accord à l'ordre constitutionnel no ko fora atiter kora nunu ko fo tera bana abana anu tableau ni bora de sabaningala ko ako onyema de ye Modibo Sumare ale koni ya ashela ko sobe aka bololo sirafe Modibo Sumare ayira ka fo ko ale ka deme ko mbeta ka nyachi ni musulaka ima no be amneta diko no obo okofo Modibo Modibo Sumare kote Kumuro Sumare de wa Modibo Sumare Modibo Sumare ale de kadri nyama ale de awo kadri nyama de bale bulu awo kadri nyama fele to ka min wele la ka do torno na o bora kono goita alors o bora kadri kono ngo kunya kuma la sela awo ay kadri fene wele ma wati be kuy awo ora do nyama bi est ce que ni nyama kalo saba wa ngon akon me ni doni no na min da bi dadi ayo ala kanye kada amina rabia angata sabani ngala ko munye collectif pour la défense des militaires CDM abu safna jira uko ne ayira ka fo kutinu shika naje abada o sabuke ni musoko fole aflaka ni bara muni ka sheleta abu safna jira ko be ka sababu ye kana ni basiki balaye anwa jamana kono abe ka sababu ye kana ni shawolo maye anwa jamana kono o ye fanye urutinu shiki abada ko laje ko abu tu tada kiri buna kun kenega abu safna jira o fana temanu ko foka boy bina ka fo ko mu janvier kalo club bisaba mu ye conseil national de la société civile no lu be kuma société civile to la o lu fene boru u ka dade o kono la koy abu safna jira mu ye conseil national de la société civile o lu ko naira ka fo ko mu ye bara mu no talemega kalfa oluma ka société civile jora ko fa abu safna jira ko sigata la ko olu no jora ko fa tente o lu kum kono la ko ku bay dajie ma klokan adamu nye fasu dum bela jilen o klokan ka fo ni korfo mu na abolen fle ni muso ko fole nda kono nation jini kenekan amneta chek diko abu safna jira ko lu ta tinwando bi ku na tinwando shini ko te foi kalama la bi ko te foi kalama la shini sabani ngala ko ako kabe ni korfo ko ni na abora ni muso ko ni o da hono abu ibe na ka fo ko lu yere feren da balike o bisika ni muso la ko fole ni ka la soro to ko muna no de be amneta diko no o ba ale ko fo abu association no fene ba bulo o association o humanitaire no be de meta ni nganya shi moma nanga mako solidarité 2023 ibe na ka fo ko mi amneta diko o association fene ko o ba abulo abu safna jira ko lu feren da balike o bisika la soro to ko muna sabani ngala ko aku game dom na ko bi ni muso ko fole fene ya ira ka fo ko kabe ale ni korofo ni ka shele abu safna jira ko menace de moru abu safna jira ko neni njugu ko tara kale ta ko sigere wala ko ni mani bla dagiri da ko kale fana tari ta da kiri buna kun kenega njugu mun no buga ta kale sigere menace de moru mun no buga ta kale ko sigere abu sigata la ko tari da kiri buna kun o kenega jongo ka fo jongo akata kumai alo ade kuma ga kumai na ta boro ka kiri no boro société civile mo te do bo mo ko yare e bi ta kuma mo to ala intudi aywa ma joli ba do ya kuna fana ngoni fle abu anya benege mo ka bo indépendant ale konna la sebani ke ba to de Musa Bilali Sidibe ibunya obala betam kon bi do de ke ala ka jisuma ke ngo invura mi metal ke kado ka fo l'indépendant ni ale bla l'indicateur du renouveau mi ale ta l'indicateur du renouveau ka keni aka bi bolé ya do ka fo ni a jamtene ale ka sebeni akui kado ka fo mi metal ke kado ka fo délégation bele do ya do ka fo ko kunu ngo no bene kado ka fo février kalo rek le foloma en 2023
mi me talke kado ka fo delegation belebele a i kado ka fo mi me talke kado ka fo ulu tale me kidal kidali kado ka fo ni ye kidali ta ha laje la jele me akalama ka fo kabi wati dola ka se fo sisa man fe on fe santam banyangoy mi me talke kado ka fo a control no ye kidali kado ka fo a marako a be sema bologoy mai kado ka fo ni wati labayna sema ko ni kado ka fo ulu ni kado ka fo anga gouvernement mi me talke kado ka fo furu aba fe ka yobo yaba mai kado ka fo ni delegation belebele kado ka fo ube kata kidali aka je kado ka fo kabi kunu utara kidali delegation ni ya ta laje ma munu be no ulu be wole ko diplomate accrédité no ulu be talike kado ka fo ambassadeur la aka je kado ka fo jamani se wale munu ni ulu be onga jamani ngono aka ja kata se o delegation belebele ma nu ngoni kado ka fo yu kata ma bere ta kata kidali we kado ka fo nu tara kidali uba fe ka fere ni dabali bela jele tige kerengere kado ka fo bela jele me akalama ka fo ni ndo laba na ni kado ka fo ube wole ko accord pour la réconciliation accord pour la paix et la réconciliation accord d'Alger bela jele me akalama ka fo o wati na mi me talike wati be ka gela aw ni kidali ka je sabla kado ka fo nunu nya gira wati tebenu na ka fo ko mi me talike accord baro la ko usende ala blé usende ala bi usende ala jini o mai kado ka fo wala ta ubise ka segi u ko to mina mi me talike ni delegation na ulu de tame kidali aka je kado ka fo wala ta fo ha be bisika sabati to mina anga marabau ani kidali anyama ni nyanje mi me talike kado ka fo ni delegation belebele na yo de fo ka fo ko ni ya takalaje delegation mi talike kado ka fo ambassadeur dowla jamane munu be kado ka fo accord d'Alger mi blase nga wati muna munu vana yu seno kado ka fo mediation ani oye fo ka be chebe ani kambe bisika sabati aw ni kidali ka ni nyanje to mina aka je kado ka fo groupe sema mo ni nyanje o pai kado ka fo ni delegation belebele munu ngoni kado ka fo ka ke ni kado ka fo haka ja oni ere ma do olube ala munu ngoni tame kado ka fo kidali aka ja fere ni dabali bela jele bi se ka tige sema mo ni kado ka fo mali gouvernement am bi se ka do dakele ve ka bo dakele ve to mina aka ja kado ka fo accord d'Alger mi ni o baro be sino aka ja kidal ka no lu keme ku funu ku jo kerefe ka fo ko ulu sede akofo europe ni metalike kado ka fo mali ere ko lu sede o shiroble ni kado ka fo ka be bi se ka sabati ani nyanje to mina o mai kado ka fo ko ni kidal ta ka laje abi san chama mo mi metalike kidal la mamu be ni ulu be wole ko les sections rebelles nyado ka fo we ba manji koro ye nyado ka fo kidali amara be ulu bolo bela jele me o kalama o te ko deni min dugo me mola ma ni ye kidali ta laje la jele me akalama ka fo 2000 depuis 2015 watu la ni me talike kado ka fo tegeno bla ko ni kera ani nyanje la se kado ka fo gola min ni abe on ni kidali che gola min ni abe mali kona ba fe atasuma bisika dufa to mina o mai kado ka fo o de tarala ba tegeno bla ni sebe min ni ama wole ko accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger nyado ka fo sebe ategeno bla Alger ka o fi mai kado ka fo ko Alger wati dola Alger ka were fere ni dabali bela jere tige ni metalike kado ka fo ba manji koro olu ni aw misika do dakele ve ka bo dakele ve tona parce ba ka fola no ye a jamu tene akui kado ka fo gola jume ne do me aw ni nunje nunu nya yira kabini wati dola ka fo kui kado ka fo olu ba fe na manya ka fo ko akori bul dabido akmala fere ni dabali bela jere ka tige u kata nyu anzore kado ka fo yoro mi ni oye très inconi wala mai kado ka fo oye très neutre nya do ka fo oye yoro mi ni o te mali dugukolo do eble mai kado ka fo nyanye do katake o yoro la la se kado ka fo amisiku ubisiku dado kado ka fo akor ko ina to bana mai kado ka fo nunu mbe ka jalaki ta mali gouvernement ka segre sabla kado ka fo ulu ye la nyini minge kabini wati na aka je kado ka fo nyanye katake yoro langolo dola wal ma nyanye katake yoro la yoro mi ni o te mali dugukolo ye kabino do ka se fo bima ko mali gouvernement ma idado o kmola mali gouvernement kende ka kala do nyino ka beni ulu ka o krofo ye ka keni ulu ka o lanyini mai kado ka fo ni de kebe sababu ye kidale ka wol mai kado ka fo sema mo kado ka fo o dimileme fujeni mani wati na mali gouvernement re ko mai kado ka fo o tomo ula ni metalge kado ka fo fon fe me ni o be talge kado ka fo accord d'Alger ko mala kolu dato robbi u dato roshini o de sababu la kado ka fo ni delegation belebele nunu ngoni tame wala sai kado ka fo ka be chebe abisika sabati to bana mali gouvernement ulu ni aw ni nyanje nyado ka fo nu tara kidali kado ka fo mami be ni uganga u bisibla wal mai kado ka fo obi ke sababu ku bisibla ma abisika fo o re kidali anyema yego o ye ku kado ka fo algabaso aga intala nyado ka fo o ye u ka ton nyema ma sema re njema to ye o pai kado ka fo o de bi mo bisibla ma kado ka fo fasiba ale ka fola akui
k'a dɔn k'a fɔ kabini k'a dɔn k'a fɔ Jean décembre kalo tile 21 maa minnu filɛ nin ye ni o bɛ wele ko coordination des mouvements de Lazare minnu kɔni y'u tunduru k'u jɔ k'a fɔ ko u ta tɛ nin ko in nɔ bilen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ accord ko la c'est pas ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ délégation min ni u taalen filɛ Kidali yali n'a dɔn k'a fɔ ko u na se ka Kidalikaw la convaincre wa u ni Kidalikaw ni an ka gouvernement u na se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ la jɛlɛ tigɛ wa an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen bɛɛ parce que b'a kɔni ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni ye ko ye ko min k'a dɔn k'a fɔ ni a baara sera ka kɛ a ka ɲi kosɛbɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ Kidalikaw u jɔ mɛ jɔyɔrɔ min na i k'a dɔn k'a fɔ ko ni wuli ka jɔ ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kabi san 2015 min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ accord d'Alger u bolonɔ bilara k'a dɔn k'a fɔ ko u ka taa can tile kelen i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye fasiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ indicateur du haut niveau a jamutɛnɛ ale ka sɛbɛn Abu Safinɛ Jara a jamutɛnɛ foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara accord d'Alger mun na a bɛ ko fɔlɔ ta Abu doni mun kama mun ye Mali b'i bolonɔ bila accord d'Alger la maa minnu b'u bolonɔ bila a la u y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn ye nin ye fɛn mun ni a labatoli bɛna gɛlɛya kosɛbɛ jamana in kɔnɔ nka Abu Safinɛ Jara fɛn jumɛn de kɛra sababu ye u y'u bolonɔ bila a la o sababu kɛ a doni kama Abu Safinɛ Jara jamana de kun bolo sirilen don k'a da n'u kun b'u bolonɔ bila a la a bɛ kɛ baara ye dɛ n'o tɛ maa minnu y'u bolonɔ bila accord d'Alger na a doni kama u b'a dɔn k'a fɔ na a ko in ko k'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ a bɛ na ni furugufurugu ye a bɛ na ni mankan ye nka a doni kama n'u kun b'u bolonɔ bila a la Abu a tun bɛ kɛ baara ye dɛ a tun bɛ kɛ baara ye dɛ a tun bɛ kɛ baara ye a tun bɛ kɛ baara ye a doni kama donc mɔgɔw k'o faamuya accord d'Alger ko in kɔnɔ n'an bɛ taa siga t'a la an bɛ se Abi Sisoko a sɔgɔlen man na nin waati na mun ye Faransi Abu hali bi sirajan taama an bɛ taa indépendant min bolo don kura ye ka bɔ ni a ye mun ye Ablaye Jara jarakɛ i balimakɛ Abu a kumara a ko an bɛ don min na komi bi n'o bɛ jatigɛwale kɛbaaw ko fɔ an ka jamana camancɛ bolo fɛ u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka an ka lakanabaaw ni k'u sɛgɛrɛ Abu i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa 3 ani maa damadɔ ko olu kɔni banana attaque mun na a taara ka ɲɛsin mun ye Siyanso n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ san mara o fɛ Abu ani ka taa fara mun ye Gomankura kan Gomankura ale fana ye dugu ye dugu mun na a bɛ ɲɔnɔ mara o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Ablaye Jara ko fɔ a y'a jira k'a fɔ nin waati laban in na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu Abu Safinɛ Jara k'u ka wuli ka jɔ ko o fanga ka bon dɔɔni yɔrɔ mun bɛ n'an ka ma ko san mara ani ka taa bila mun ye ɲɔnɔ mara la Abu i bɛ na ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa ninnu k'u bɛ ka gɛlɛya ta ni ka maanifinw kɔni k'u sɛgɛrɛ a dɔn la i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya ta ni ka an ka lakanabaaw yɛrɛ k'u sɛgɛrɛ Abu o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin attaque 2 in n'o bɛ Siyanso ta ko fɔ ani ka taa fara mun ye Gomankura kan Abu attaque 2 in kɔni ko a kɛra sababu ye mun ye maa 3 kɔni o nin tora a la sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ni yɔrɔ y'an bɛ don min na komi bi kɛrɛnkɛrɛnla yɔrɔ mun bɛ n'an ka ma ko Siyanso Abu Safinɛ Jara ale ye yɔrɔ ye san mara yɛrɛ bilama i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu mun bɛ n'o bɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu ko fɔ n'an ka ma ko Katiba Masina olu sennɔ kɔni ko a ka ca nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko nin attaque kofɔlen 2 fɛn fɛn na a kɛlen filɛ nin ye Abu ko jatigɛwale kɛbaa minnu bɛ n'an ko ma ko Katiba Masina n'o ko fɔra a tɛ cɛkɔrɔba nɔgɔlen ye a t'ale ka jɛrɛjɛkulu ko fɔ wa Amadu Kunfa Abu k'olu de kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya ta ni ka maanifinw k'u sɛgɛrɛ jamana camancɛ bolo ani ka taa bila mun ye a tilibiyanfan na bi mun ye Ablaye Jara ye a ko mun ye nɛgɛ ɲɛ 22 waati Abu mun ye tarata k'a dugu jɛ araba la n'o bɛ bɛn kunun ma février kalo tile fɔlɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maa dɔ kɔni u y'u kunda mun ye Siyanso kan n'o bɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu ko fɔ les terroristes Abu Safinɛ Jara k'u donnen waati mun na mun ye u donna san donda kɔni o fɛ Abu Safinɛ Jara ni ka sɔrɔ ka mun ye mugu pɛrɛn k'o dabɔ mun ye sanfɛla la Abu Safinɛ Jara kabu ye o baara kɔni k'o kɛ Abu Safinɛ Jara maa ma bɔ o de hukumu kɔnɔna la k'u ye mugu pɛrɛn kɔni ka a dabɔ k'a ɲɛsin mun ye poste de contrôle mun bɛ n'o bɛ Siyanso o mara kɔnɔ Abu Safinɛ Jara u ye tiiri kɔni ka a boloda ka ɲɛsin yen ma sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ waati mun na komi jatigɛwale kɛbaa ninnu u tilala u ka baara in na Abu Safinɛ Jara u y'u kunda sira mun kan sira mun o bɛ bɔ Abu Safinɛ Jara san ka taa bila Mɔti ni Kucala cɛ u y'u kunda o sira kofɔlen kɔni ko kan sɛbɛnnikɛla ko nin jatigɛwale kɛbaa ninnu Abu Safinɛ Jara i tun bɛna ye k'a fɔ k'u tun bɛ moto de la Abu Safinɛ Jara moto k'u tun b'o de la wa a kɛra sababu ye mun ye polisi 1 ani civil 1 Abu Safinɛ Jara ko olu ni polisi 1 ani civil 1 Abu Safinɛ Jara ko olu ni tora mun ye Siyanso o mara o kɔnɔna ta la wa mun ye maa 7 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara ko olu banana o maa 7 i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye polisi damadɔ b'o polisi 2 b'o la ani ka taa fara mun ye gendarme 1 kan Abu Safinɛ Jara ko o b'o maaw la sɛbɛnnikɛla ko
a ko nunu ma dɔw dɔrɔn ma koyi n'o bɛ jatigɛ wale kɛbaa nunu ko fɔ abu i bɛ na k'a fɔ ko nin poste de contrôle mun n'a bɛ séance mara la abu safinɛ jara k'u ye tiɲɛni caman kɛ koyi ko sabu kɛ mun ye moto dɔw bɛ u y'olu jeni ka mobili kelen fɛnɛ ko o jeni sɛbɛnnikɛla ko waati mun na nunu kɔni tilal'u ka baara la abu safinɛ jara k'u i bɛ na k'a fɔ ko an ka lakanabaaw kɔni o surutula i n'a fɔ sankisɛ abu safinɛ jara mun ye jatigɛ wale kɛbaa nunu u ta fan ko o fɔra lakanabaaw ye abu safinɛ jara ko lakanabaaw kɔni ye fɛɛrɛ dabali kɛ k'u sɔnsɔn kɔ abu safinɛ jara k'u da u nɔfɛ abu safinɛ jara k'u gɛn abu safinɛ jara san tomiya ani fo ka taa bila mun ye burukina frontière la an bɛ don min na komi bi an ka lakanabaaw kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ k'u kɛ ni jatigɛ wale kɛbaa minnu n'u taara nin baara ta ka sansokaw k'u sɛgɛrɛ a mana gɛlɛya cogo cogo san mara tomiya ani ka taa bila mun ye burukina faso frontière la u tɛ bɔ yen kɔnɔ wa mun ye u nɛgɛnɛden k'u n'a a karaba sɛbɛnnikɛla ko a ko hakilila jiginɛ bɛ na ye k'a fɔ ko san 2020 abu mun ye ville de san n'o ko fɔra a tɛ san ko fɔ wa mun ye attaque terroriste ko a taara k'u yen sɛgɛrɛ kura ye abu o attaque terroriste mun n'a taara ka yen sɛgɛrɛ ko a kɛra sababu ye maa damadɔ kɔni ko o fatura wa mun ye maa damadɔ fana ko o banana sɛbɛnnikɛla ko juillet 2022 abu nin poste de contrôle kelen kelen n'o bɛ séance poste de contrôle ko fɔ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jatigɛ wale kɛbaaw u taara bingali ta ni ka poste de contrôle ka a sɛgɛrɛ san 2020 abu safinɛ jara ko o kɛra sababu ye maa saba ko olu ni tora o la wa mun ye o maa saba la mun ye finitigilaka kelen o b'o la min ye civil fila abu safinɛ jara ko o b'o la o finitigilaka yɛrɛ ko o tun ye douanier ye wa i bɛna ye k'a fɔ ko o tun ye douane baarakɛla ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko min ye kilomɛtiri damadɔ sɔnni san cɛ min ye nin jatigɛ wale kɛbaa ninnu fana ye janvier kalo tile 30 abu safinɛ jara u ye bingali ta dugu min bɛ n'an k'a ma ko gomakura u ye bingali ta ni ko gomakura k'a sɛgɛrɛ bingali ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ u taara mugu paranta de don dugu jukɔrɔ abu safinɛ jara mun ye an ka lakanabaaw ye olu nana yɛlɛ mugu paranta in sanfɛ a kɛra sababu ye mun ye an ka sɔrɔla kelen bɛ abu o ni tora a la wa mun ye maa naani fɛnɛ ko o banana maa fila b'u la olu ka bana kɔni ko a ka jugu kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na komi bi mun ye segu abu safinɛ jara ani ka taa bila mun ye san mara yɛrɛ kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu u bɛ ka maaninfinw fana ta k'u jaso ka tunu n'u ye o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnla mun ye ɲanfun ye ani ka taa bila mun ye jire la abu safinɛ jara k'u kɛlen bɛ k'o baara ka a boloda sɛbɛnnikɛla kɔni y'a yira k'a fɔ u ye nin kɛwale fila mun ni k'o kɛ u ye nin bingali fila mun ta ni ka ɲɛsin an ka yɔrɔw ma siyanso n'o bɛ san mara la ani ka taa bila mun ye gomakura ɲɔnɔ mara la k'a kɛra sababu ye maa saba kɔni o ni tora a la wa mun ye maa damadɔ fana abu ko olu banana minnu ni tora a la an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲiniw la ala ka yafa k'u ma olu ye sedusuw de wa maa minnu fana n'u banana abu safinɛ jara an bɛ dugawu kɛ ala ka lafiya badabada ala k'u di kunnafoni filɛ nin ye an y'a saba ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔna la Ablaye Jara ale sɛbɛnnikɛla tabarikala bidi ka dɔn k'a fɔ Ablaye Jara an b'a fo bamananw b'o de fɔ k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ni a jara a bɛ se fila n'a ma ja i k'a dɔn k'a fɔ a tɛ dafa fila min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin jɛrɛ jɛkulu in na min ni k'a dɔn k'a fɔ u bɛ wele ko affaire de Kemitɔ n y'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na nin kɛra fɛn ye fɛn min ni a kɛra ka sababu ye ka jamana kɔnɔdenw ka u sɛbɛ tɔɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn k'a fɔ alisilamɛya dinɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka maaw sɛbɛ tɔɔrɔ parike min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ communiqué la i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Dunbi Fakoli Dumiya i k'a dɔn k'a fɔ ani ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ a ka ko accusé ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa 5 wɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ ka taa fara olu kan san 5 kaso san 3 kaso i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye u ta k'u sɛgɛrɛ awɔ san 5 ni san 3 san 5 mɔgɔ 5 kɛ mɔgɔ 5 kaso ye san 3 ye awɔ mɔgɔ minɛnen mɔgɔ 5 ka fara ale kan siga t'a la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin affaire min filɛ nin ye n'a bɛ wele ko Kemitɔ n y'a dɔn k'a fɔ nin kɛra waati ye waati min ni a sɛbɛ gɛlɛyara anw ka jamana in kɔnɔ maa min bɛ yen ni o cogoya ko Madu Danbele k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ waati dɔ la nin cɛ in kɔni k'a dɔn k'a fɔ a ja yera bɔlɔlɔ sanfɛ maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a ye alisilamɛya ka a sɛbɛ jɔya maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a kɛra sababu ye min ni k'a dɔn k'a fɔ o ye alikuranɛ n'a k'a dɔn k'a fɔ ka o da ka o tereke min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lagosi sugu bɛɛ lajɛlen ka o ta i k'a dɔn k'a fɔ ka anw ka alisilamɛya dinɛ k'ale sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛra ko ye min ni k'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛyara komini kati k'a dɔn k'a fɔ ale tribunali la k'a dɔn k'a fɔ taratadenw ni o bɛnna janvier kalo ale tile 31 ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ procureur la san 3 Baɲango kaso i k'a dɔn k'a fɔ a y'o ta ka i k'a dɔn k'a fɔ k'u ka sɛbɛnnikɛla k'o sɛgɛrɛ maa min bɛ ni o cogoya ko Dunbi Fakoli Dumiya
n'i y'a dɔn k'a fɔ ale y'i k'a dɔn k'a fɔ u ka écrivain san saba kaso i k'a dɔn k'a fɔ o taara ka bila o kan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa saba wɛrɛw maa duuru wɛrɛw la i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi olu bɛ bolo la maa min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a cogoya ko Madu Danbele n y'a dɔn k'a fɔ ale de ye waleya cɛjugu in kɛ an bɛ waati min na komi bi ale kɔni a bɛ boli bin nɔ ale bɛ ka taa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Madu Danbele ale bɛ ka taa ale ye waleya cɛjugu min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra fɛn min n'a ma dogo maaw la sabula i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye nin ko in ye réseaux sociaux sanfɛ maa min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a ye alisilamɛya i k'a dɔn k'a fɔ ka lagosi ta k'a sɛgɛrɛ min n'i k'a dɔn k'a fɔ o ye alikuranɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ k'o da dugukolo ma ka o tereke i k'a dɔn k'a fɔ lagosi sugu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ a y'o ta ka alisilamɛya diinɛ k'a sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ministère so min ɲɛsin bɛ i k'a dɔn k'a fɔ affaires religieuses et du culture ma n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ diinɛ yɛrɛ a ministre so ye ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ procureur général ma ninnu k'a dɔn k'a fɔ a waatinin kama olu ye communiqué dɔ bɔ k'o bi tandalen min b'a u ka dusuma kasara k'o yira min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ condamnation na o ye i k'a dɔn k'a fɔ waleya cɛjugu min ni a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ nin ministre so in ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ procureur général ma ninnu ko k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a ma bɛn bi a ma bɛn sini min n'i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ a wele ko condamnation o conseil islamique du Mali n y'a dɔn k'a fɔ o fana o ye diinɛ ɲɛmaaw ka tɔn ye o tɔn o jɛkulu i k'a dɔn k'a fɔ o waatinin kelen na olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ dari k'a dɔn k'a fɔ olu sina ka plainte tigɛ dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ k'a bin maa ninnu kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa 6 la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ kabini novembre kalo tile 3 san 2022 ninnu kɔni minɛ na i k'a dɔn k'a fɔ ka u bila koko naaniw ni ɲɔgɔn cɛ maa min bɛ yen ni o ye Dunbi i k'a dɔn k'a fɔ Fakoli Dunbiya n y'a dɔn k'a fɔ ale bi n'a fɔ ale y'u ka sɛbɛnnikɛla ye i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ a wele ko écrivain ale de kɛn bɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka fɛn ninnu k'u sɛbɛn gafe kɔnɔ min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Salifu Danbele i k'a dɔn k'a fɔ o ye maa min ye waleya cɛjugu in kɛ n'o ye Mahamadu Danbele o ye o balimakɛ maa dɔ fana bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni o tɛgɛ talen bɛ ko in kɔnɔ n'o tɔgɔ ko Jakarija Tarawele hali y'a sɔn i k'a dɔn k'a fɔ Mono ko Manɔgɔ wala Manɔgɔ don alias Manɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'o bɔra yen maa dɔ fana bɛ yen ni o tɔgɔ ko Lamini Dunbiya n'o fana bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ Kolokoto awɔ n'i ma tɔgɔ ye Abubakari k'a dɔn k'a fɔ Abubakari Keyita awɔ Kolokoto di Kolokoto Abubakari Keyita i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se Nama Dunbiya ma ninnu de ye maa ye maa minnu i k'a dɔn k'a fɔ ni affaire in sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ u tɛgɛ tara kuma i k'a dɔn k'a fɔ kogonaaniw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ o waati in na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu waati min na u welela k'u ɲininka baara la procureur ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a yira k'a fɔ ko waleya min ni a kɛlen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u ma jɔn ko ngala fɔ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u y'u dafasa ja togo bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn k'a fɔ kimiti ko kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ o diinɛ in kɔnɔ koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ olu ye o jɛkulu maa ye nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ni i k'a dɔn k'a fɔ Madu Danbele y'o baara kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni kɛn bɛ ka cɛ ka bɔ n kɔrɔ k'o ta ka Madu sɛgɛrɛ nin waati la o tuma i k'a dɔn k'a fɔ Muntaka Tali bɛɛ lajɛlen bɛ Muntaka Tali dɔn i k'a dɔn k'a fɔ o de ye avocat ye avocat min i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ ka nin ko in ka a baara bɛɛ lajɛlen k'a fɛsɛfɛsɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ avocat don société civile to a la i k'a dɔn k'a fɔ maître Muntaka Tali la i k'a dɔn k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ ta koyi i k'a dɔn k'a fɔ aw kɛlen filɛ ka waleya min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ bɛn anw ka alisilamɛya diinɛ ma sabula i k'a dɔn k'a fɔ Muntaka Tali ko i k'a dɔn k'a fɔ cɛ min filɛ nin ye ni o ye Dunbi Fakoli Dunbiya ye i k'a dɔn k'a fɔ ale kɛlen filɛ ka waleya min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye waleya cɛjugu de ta ka an ka alisilamɛya diinɛ k'o sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka alisilamɛya diinɛ k'o ta k'o lagosi a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin anw ka kira fana ma n'o ye k'a dɔn k'a fɔ prophète Mohamadu ye paix et salut sur lui kisi ani nɛɛma bɛ a ye i k'a dɔn k'a fɔ Muntaka Tali a ye jalaki belebele ta ka nin cɛ in k'a sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu i y'a ye k'a fɔ u bɛ ka nin baara in kɛ e min kɛ bɛ sababu ye ka kɛ a sɛbɛnnikɛla ye e min y'u ka écrivain i k'a dɔn k'a fɔ ko i nɔ bɛ ko in nɔ kosɛbɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ jalakiw kɔni taara ka cɛ in k'a sɛgɛrɛ n'o ye Fakoli Dunbiya ye Fakoli Dunbiya i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni kɛ bɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka bɛnbaliya i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛna kɛ sababu ye bɛnbaliya ka don anw ka diinɛ ko la koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ alisilamɛya diinɛ na k'a lagosi Muntaka Tali a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko Fakoli Dunbiya k'a dɔn k'a fɔ Mali jamana min i k'a dɔn k'a fɔ ni anw sigi bɛ laïcité kan o i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni i ka taabolo ka ɲi maa man ka maa ta lagosi maa man ka maa bɔ i taabolo kan Muntaka Tali i k'a dɔn k'a fɔ a ye nin kɔrɔfɔ ninnu fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Fakoli Dunbiya i k'a dɔn k'a fɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ a ye baara cɛjugu min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin a ma maa duuru minnu filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ka taa fara i k'a dɔn k'a fɔ Fakoli Dunbiya kan san 3 kaso i k'a dɔn k'a fɔ ko a taara ka bila u kan koyi an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa min yɛrɛ ye kuranɛ
fana da k'a tereke n'o ye Madu Danbele ye ale bi ko a bɛ taama bino a bɛ bolili bino i ka dɔn k'a fɔ Fasiriba ka fɔ la waati o waati i ka dɔn k'a fɔ ni tɛgɛ dara cɛ in kan ani min ka kan tribunal ka bolo kan k'o na ta k'a sɛgɛrɛ koyi f'a kasa siga t'a la dɛ Fatiri filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ l'indépendant kɔnɔ Umaru Bari ale ka sɛbɛn Abu 22 septembre ne b'ale sama ka gɛrɛnna mun ye fasirikɛla jɛkulu nin ye olu ka fasiri ye Abu an bɛ don min na ko bi an ka taa tribunal de la commune 4 la e ko dɔ ka ba tɛ kaso bon na wa Abu inspecteur général de police Yaya Sangare ale tɛ dɔ ka ba ye Abu min ye dankɔrɔba ye inspecteur général de police Yaya Sangare an bɛ don min na ko bi dankɔrɔba in a bɛ kaso bon kɔnɔ awɔ ayiwa inspecteur général de la police Yaya Sangare o bɛ kaso la a bɛ kaso la ayiwa fana sɔn tɛ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko le juge du premier cabinet du tribunal de la commune 4 Abu i bɛ na ye k'a fɔ ko ale kɔni ye inspecteur général de police Yaya Sangare a ye mandat de dépôt k'o ta ka d'a ka tɛnɛndon dɔ bɛnna janvier kalo tile 30 ma Abu Yaya Sangare yɛrɛ maaya bɛ don min na ko bi a bɛ retraite la a bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ a b'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye inspecteur général de police Yaya Sangare Abu plainte mun n'o donnen bɛ a kama an bɛ don min na ko bi Abu ko mun ye Yamadu Keita Abu ale nin ka taa fara mun ye ancien directeur général de la douane n'o bɛ Amadu Togola ko fɔ olu de kɛlen bɛ ka plainte don mun ye inspecteur général de police Yaya Sangare Abu ale kɔni tɔgɔla kiri bunakun kɛnɛ kan envers mun n'a bɛ tali kɛ dugukoloko dɔ kan dugukoloko mun na a wari bɛ t'i jɔ fo 7 millions 190 Abu ko a wari ko a bɛ t'i jɔ o la kibaruya kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi baara in talen bɛ ka kalifa maa mun na n'o bɛ juge d'instruction ko fɔ Abu Safinɛ Jara a bɛ na enquête kɔni ka a dayɛlɛ o sababu kɛ a yelen bɛ k'a fɔ ko min ye plainte caman de bɛ yen Abu Safinɛ Jara k'o donnen bɛ nin dankɔrɔba in kɔni a tɔgɔ la n'o bɛ inspecteur général de police Yaya Sangare a b'o ale ko fɔ nka mun ye juge du premier cabinet du tribunal de la commune 4 ale kɔni y'a jira k'a fɔ yanni nin ko in kɔni o ka sɛsɛ Abu Safinɛ Jara ko mun ye Yaya Sangare ko a sigiyɔrɔ ka taa bɛn mun ye Bamakɔ kura kaso bon ma fɔlɔ yanni u ka tila mun ye baaraw kɔni ka taa bila ye fɔlɔ a bɛ kɛ ten fana n'o tɛ u ka teli koyi bi na kɔni u ka teli dɛ ko bɛ ka ɲɛnabɔ dɔɔnin an bɛ don min na ko bi tribunal de la commune 4 kɔni Abu Safinɛ Jara u ye mandat de dépôt k'a ta ka da mun ye inspecteur général de police Yaya Sangare a ye daraka dun mun ye kaso bon kɔnɔ nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye 22 septembre kɔnɔ i bonya o b'a la an tɛ taa sɛgɛnnafiɲɛ an ka taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ ka na mun ye Usain Bolt ye a bɛ yan dɛ a bɛ Usain Bolt bɛ yan a bɛ yan Usain Bolt bɛ yen wa mun ye douane fana ye Abu Safinɛ Jara wari mun kun ɲaaminen don mun ye Kati ka bolofara douane ka bolofara min bɛ Kati tɛgɛ dara Bayidi Mayiga ne Bayidi Mayiga u y'a nkalon ka bɔ a jɔyɔrɔ la Bayidi Mayiga awɔ ale ye Mayiga ye dɛ Mayiga do kɛ où est le problème ayiwa o gɛlɛya bɛ min ne ko ale ye Mayiga ye dɛ ne ko Mayiga de don Tarawele tɛ nin na dɛ Tarawele tɛ nin na dɛ ne balimamuso n'i tun bɛ ale gosi ale bɔlen nin nɔ i balimamuso an ka taa fan fɛ bi ko Ala ka kanu jiji Abu Safinɛ Jara n taara n nana dantigɛliba o t'o la bilen mun ye kunnafoni bala an b'o kɛnɛ de kɔnɔ foli an b'a ta ni ka sarada nin waati in na k'a ɲɛsin mun ye Seku Yanoke ale bɛ Siba saba kɔrɔ ani ka taa fara mun ye Adama Sanogo ka n'a ka ma ko Dafi Mori ko ɲuman dugumala la Lasi Jalo Coiffure n'o ko fɔra a bɛ ko ɲuman ni Wɛrɛda yɛrɛ ko fɔ Lasi Jalo Coiffure Abu Safinɛ Jara Wɛrɛda sugu la foli bɛ lase nin bɛɛ lajɛlen ma ninnu ye an kanubaw ye an b'u fo Yusu Sisogo ale tɔgɔ la i bolo don an ka taa bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don teliya la nin ye i ka dɔn k'a fɔ nouvelle horizon ye olu ko di Fatoumata Doumbia ale ka sɛbɛn don Fatou ko di i ka dɔn k'a fɔ maa 15 Baɲango minnu n'i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ wele ko clandestin n'olu ye i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ ka hali bɛ ka u dogo anw ka jamana in sanu ka a labɔ i ka dɔn k'a fɔ nin waleya cɛjugu in kɛra i ka dɔn k'a fɔ Kayi mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ cercle min ni u bɛ wele ko Keɲeba min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka Mali gouvernement la kabini waati dɔ la ka kɛ n'i ka dɔn k'a fɔ hakilina min bɛ tali kɛ refondation la o sababu la i ka dɔn k'a fɔ Mali gouvernement u ye décret dɔ bɔ k'a bin tandali min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sanu minnu n'i ka dɔn k'a fɔ a tun bɛ ka bɔ bɔcogo cɛjuguw la walima i ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka bɔ sonyaniw kɔnɔ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ dogodogoni duguw kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a jɔ n'a ta o ta hali bi i ka dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ hali bi maa dɔw bɛ k'u wɔlɔmɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka taa an ka sanu k'a labɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ Kayi mara kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ élément dɔw bɛ brigade
de la gendarmerie tuala i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni taara tɛgɛ da min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ site dɔ kan site ka dɔn k'a fɔ site d'orpaillage dɔ kan min ni ka dɔn k'a fɔ maaw bɛ ka a labɔ i ka dɔn k'a fɔ k'a ma sɔrɔ yamaruya sɛbɛn fan si tɛ u bolo nin waleya i ka dɔn k'a fɔ ko a kɛra arabadon février kalo ale tile fɔlɔ san 2023 la maa 15 baɲango i ka dɔn k'a fɔ maa dunanw don wa i ka dɔn k'a fɔ ko kulobilew dogo i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɔni i ka dɔn k'a fɔ tɛgɛ tara ka da u ka dadalen fɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u n'u ka mansinbaw la fɛn o fɛn bɛ yen ni o bɛ tali kɛ sanubɔ minɛnw na i ka dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ tara ka da u bɛɛ lajɛlen kan wa i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ ko u bila mɛ min bɛ tali kɛ justice ale ka bolo kan minisiriso min ni o ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ sanukow ma ani jukɔrɔkow ka taa se kurankow ni yelenkow bɛɛ lajɛlen ma i ka dɔn k'a fɔ direction nationale de la géologie et des mines n y'a dɔn k'a fɔ o ye sanukow ka direction ye i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɔni i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sanu a bɛ se ka bɔ illégal kɔnɔ cogo min na n'o ye ka sanu ka bɔ dogodogoni dogo la min ni o tun bɛ ka kɛ waati tɛmɛnenw na o baara bɛ se ka jɔ cogo min na min kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka o kɛlɛ kɛ bere k'a ta koyi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin cakɛda filɛ in na a sababu la i ka dɔn k'a fɔ ko u ye brigade dɔ bila sen kan brigade min ni i ka dɔn k'a fɔ o ɲɛmaa ye i ka dɔn k'a fɔ Nicolas Cissé le colonel major Nicolas Cissé i ka dɔn k'a fɔ ale ye haut fonctionnaire de la défense ye i ka dɔn k'a fɔ direction nationale de la géologie et des mines la Nicolas Cissé i ka dɔn k'a fɔ ale n'a ka brigade u bɛɛ wuli ka jɔ la i ka dɔn k'a fɔ u ka wuli ka jɔ taara kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ site d'orpaillage dɔ la i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ Keɲeba mara kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ka taa tɛgɛ da i ka dɔn k'a fɔ ni maa ninnu kan min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa 15 baɲango maa 15 minnu ni ka dɔn k'a fɔ ninnu tun bɛ ka site dɔ labɔ a ka jɛ i ka dɔn k'a fɔ ka sanu bɔ i ka dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in na min ni ka dɔn k'a fɔ o sanu bɔ yɔrɔ site ni o jɔ ko i ka dɔn k'a fɔ o Kalo BD Golfo Golf kosɛbɛ o de ye a coye awɔ mais i ka dɔn k'a fɔ nin de ye sanubɔyɔrɔ in coye walima nin ye société in yɛrɛ coye i ka dɔn k'a fɔ nin société in filɛ nin ye minnu ni u tun bɛ ka sanu bɔ nin ye société min ni a yamaruyalen tɛ ka sanu bɔ anw nin waati na anw ka jamana in kɔnɔ mais i ka dɔn k'a fɔ brigade de la recherche gendarmerie Tuala n'a ɲɛmaa ye i ka dɔn k'a fɔ le haut fonctionnaire Nicolas Cissé colonel major Nicolas Cissé ale n'a ka cɛdenw i ka dɔn k'a fɔ ka taa se ministiriso min ni o ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ minima ani ka dɔn k'a fɔ énergie ani eau ma ninnu ka cɛsiri kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ tɛgɛ sera ka da ninnu kan an bɛ waati min na komi bi min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka minɛnbakuru caman minɛna minnu ni ka dɔn k'a fɔ u bɛ wele ko pelle ani ka dɔn k'a fɔ mobili minnu ni olu bɛ kɛ sababu ka sanu k'a doni ani ka dɔn k'a fɔ minɛn minnu bɛ u bolo minnu ni ka dɔn k'a fɔ o ye moto pompe ye ani ka dɔn k'a fɔ moto pompe pick-up dɔw fana tun bɛ u bolo fɛn o fɛn bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka bolifɛn na u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ u la an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ ko u ye affaire in da i ka dɔn k'a fɔ k'a di justice ma i ka dɔn k'a fɔ ni maa ninnu ni min ka kan i ka dɔn k'a fɔ ko justice n'a a da u kan Basiri filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Fatoumata Doumbia ale ka sɛbɛn Abu Fatoumata Doumbia an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ ni maa ko min ye nanzarakulo bilen Abu Safinɛ Jara o tɛ se ka na abada ka bɔ a ka jamana kɔnɔ ka na anw ka sanu k'o bɔ ka sɔrɔ a ma tɛmɛ anw yɛrɛ dɔw ka sira fɛ a tɛmɛ an denmisɛnnin de ya a tɛmɛna an ka sira dɔ de fɛ awɔ minisiriso in yɛrɛ u k'a ɲɛɲini u k'a ɲɛɲini u ka Abu jamana in kɔnɔna la u ye san caman de kɛ sanu min bɔ ka taa jamana kɔnɔdenw ta a kɛ don ka ca sanu min bɛ suɲɛ kan jamana in kɔnɔ n'a fɔra i ye Abu ala ka ɲɛ ka d'a ma Abu ne bɛ n bolo n b'a ka don teliya la autorité morale Baba Adama Touré Faransi kɔnɔna la a ka foli bi yan Abu le dénicheur n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye dénicheur a rédaction ma u kumara u ko anw ka vérificateur général n'o o ko fɔra a tɛ Sanba Alimudu Babi a ta ale ko fɔ wa dankɔrɔba in ko a ye fara kari ba la kura ye dɛ Abu vérificateur général a nana ye k'a fɔ ko mun ye jamana yɛrɛ ka mobili dɔw kɔni bɛ yen ani ka taa fara mun ye jamana yɛrɛ ka fɛn dɔw bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye cakɛda mun o sigira sen kan ale bɛ se ka fɛn ninnu k'u kɔlɔsi cogo min na Abu ko wo nana ye u ka kulusi kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko san 2018 o kɔnɔ Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye vérificateur général Sanba Alimudu Babi ale tɛmɛna nin cakɛda in sira fɛ n'o de bɛ direction générale de l'administration des biens de l'État ale tɛmɛna nin sira fɛ wa a ye laɲini dɔ k'u bolo k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u ko laɲini k'o sigi sen kan Abu mun ye vérificateur général ye
a kɔni ye a sen bɔ a kɔrɔkɔrɔ san 2022 fana kɔnɔna la ka taa jateminɛ k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na ale ye laɲini mun kɛ direction générale de l'administration bien de l'état fɛ n'o y'a sɔrɔ laɲini ninnu kɛlen bɛ sɔrɔ fɛn ye nka Abu Safinɛ Jara ko a ko kɛlen bɛ jigi wari ye koyi ko sabu kɛ mun ye vérificateur général Samba Alimude Babi a nana ye k'a fɔ ko olu ye laɲini mun k'u fɛ Abu i bɛna ye k'a fɔ ko kɛmɛ sigira ko mun ye u ye 12 ani tila dɔrɔn Abu Safinɛ Jara ko u ye o de kɛ majɛ caman kɔni ko o bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a y'a yira k'a fɔ ko mun ye vérificateur général ye a nana ye k'a fɔ ko waati mun na a tunna nin yɔrɔ kofɔlen min na n'o bɛ Kulukoro u ka bolofara mun n'o bɛ Kulukorukaw fɛ yen ani ka taa fila mun ye Segukaw fɛ yen Abu mun ye Segu Samba Alimude Babi vérificateur général a ɲɛmaaba tɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni jateminɛw nana ye k'a fɔ Abu Safinɛ Jara ko ninnu ma mun ye baaraw kɛ u kɛ koyi o sabu kɛ majɛ caman o nana ye jamana yɛrɛ ka cakɛ mɔbiliw jamana ka cakɛ moto Abu Safinɛ Jara ani ka taa fara mun ye a ɲɔgɔnna caman kan nin cakɛda in de kun kan ka a ko bɛɛ lajɛlen k'a fɛsɛ diplomate mun bɛ yen n'u taara retraite la Abu Safinɛ Jara ka taa fara mun ye ambassadeur kan olu ka bolimafɛnw bɛɛ lajɛlen kun bɛ taa bila nin yɔrɔ kofɔlen ninnu la Abu Safinɛ Jara a bɛ fɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nka k'u ka bolofara mun n'o bɛ Kulukorukaw fɛ yen don mun na mun ye vérificateur général san 2022 a taara ka taa laɲiniw ka taa jateminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ laɲiniw kɛlen bɛ sɔrɔ fɛn ye mun ye Samba Alimudu Babi ye Abu a ko kɛra jigi wari ye ko sabu kɛ a y'a ɲini u fɛ a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mobili minnu n'u bɛ yan ko a kana n'u ye Abu mobili ma ye Samba Alimudu Babi a ko Kulukorukaw direction générale de l'administration des biens de l'État baara mun n'o kalifala aw ma mobili mun n'o kalifala aw ma moto mun n'o kalifalen no aw ma moto ninnu bɛ min mobili ninnu bɛ min Abu kulusi ɲigina ne kulusi ɲigina sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Samba Alimudu Babi ye Abu ko a ko kɛra jigi wari y'a bolo a ko Segukaw fana fɛ yen mun ye direction générale de l'administration des biens de l'État kalifa minnu fana kun kɛlen b'o olu ma Abu n'o bɛ tali kɛ mobiliw la a n'a ɲɔgɔnna caman Abu ko mobiliw fana tununa ye u kan'u nɔ bila dɛ mamu fa u yɛrɛ fɔ jamana ka mobili jamana ka mobili ko o kalifa aw ma k'a kɔlɔsi mobili kuturu ka tunu awɔ a dun ma suɲɛ dɛ a bɛ réforme jɔ bɛ foro la a jɔlen don n'a bilenna tan u t'u jɔ foro kɔnɔ Samba Alimudu Babi kɔni ko Abu a ma nin ko in bila dagiri dɔrɔn koyi a kan ka yɛlɛ n'a ye yɔrɔ mun na a taara nin ko kɔni k'a lase an bɛ don min na komi bi da bɛ mun ye direction générale de l'administration des biens de l'État u ka bolofara mun n'o bɛ Kulukorukaw fɛ yen ani ka taa fara mun ye Segukaw fɛ yen moto ni mobili mun n'a kun kalifalen n'u la Abu a taalen bɛ yɔrɔ jumɛn siga t'a la don na nataw la mun ye kasobon kɔni ale na dunankura k'o sɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye le dénicheur ale kɔnɔna la mun ye la rédaction olu ye ka fatiri don i bonya o b'a la l'œil du Mali k'a dɔn k'a fɔ nin ye B Kamara ale ka sɛbɛn ye l'œil du Mali i k'a dɔn k'a fɔ exil politique i k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye docteur Boubou Cissé Usain Bolt dɔw ko a ma i k'a dɔn k'a fɔ Usain Bolt ale don n y'a dɔn k'a fɔ o ye maa min k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa min bɔ boli la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ docteur Boubou Cissé la i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka candidature ko yali i k'a dɔn k'a fɔ nin cɛ in a na se ka kɛ candidat ye wa URD cɔ la wa a tɛna se ka kɛ candidat ye URD cɔ la wa o kuma k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲininkali kɔni a tɔ min guwanmɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan a bɛ gɔnɛ bere k'a dɔn k'a fɔ B Kamara ale ka fɔ la a k'i k'a dɔn k'a fɔ ni i y'a ta k'a lajɛ Boubou Cissé k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba ye maa don maa min k'a dɔn k'a fɔ ni a ye jɔyɔrɔbaw fɔ anw ka jamana in kɔnɔ waati tɛmɛna i k'a dɔn k'a fɔ nin yɛrɛ tun bɛ wele ko technocrate n y'a dɔn k'a fɔ o tun ye maa ye maa min ni a tɛ politiki fan fɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ politiki maa kun tɛ a don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Usain Bolt la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Boubou Cissé a b'i n'a fɔ waati min na a tun bɛ fanga in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ IBK kɛrɛfɛ maa belebele kun don sabula i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ caman bɛ k'a dɔn k'a fɔ gouvernement kɔnɔ a y'olu kɛ poste de premier ministre a y'o kɛ ministre so min bɛ yen n'o nafa yɛrɛ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ n'o b'i wele k'i k'a dɔn k'a fɔ ministre de l'économie finance i ko k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in a ye nin jɔyɔrɔ in kɛ a bɛ n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Boubou Cissé a kɛn bɛ k'i to i k'a dɔn k'a fɔ o kow fɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ politiki a kasa don bɛ a nun na dɔɔni o kuma i k'a dɔn k'a fɔ Boubou Cissé an bɛ o la waati min na Boubou Cissé a taara i cu canjali min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ n kɔrɔmuso cɛ ka parti la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ URD Aïssata Traoré ale cɛ ka Soumana Cissé
Cissé ala ma henana na kado ka fo atara ichu o ka parti kono kengenya kado ka fo are aka dugu o ka comité twala mi metalke kado ka fo tenengun ya do ka fo abe o comité twala mi metalke kado ka fo bubu Cissé la bubu Cissé kado ka fo ame watim na ko bi mada dare international o dara ka fili kado ka fo ni manununga mi metalke kado ka fo bubu Cissé watim na kado ka fo bela jele kame ka fo ko ni na ke URD ka cheboy sabla kado ka fo watim na kabe ayi twi kado ka fo ni parti ngono ko la na do kado ka fo URD kono kosobe sabla kado ka fo anyema ya ko na ke fenye mini asebe golera bubu Cissé kado ka fo ame watim na ko bi kado ka fo ma ko ni be ku yere nyinga yalu ki kado ka fo ma mi be ni ya soro ka fo ko mandat international be uka yalu ki kado ka fo una ke candidat wa na saka ke candidat wa ma chama be ki yere nyinga ki kado ka fo ni ya onga jamani parti ko ta laje parti bele sababe kado ka fo ko ni ya ta laje olu nyema ko keme problème yi parti mi be ni ojo ko adema ko ni kado ka fo ko gola be anyema ya ko kono ke kado ka fo Ibrahim Boubacar Keita alika parti la no ye kado ka fo RPM ye nya do ka fo gola be ukono ko muso cheka parti ni o URD kado ka fo ofana ko gola do me ukono kado ka fo wati temenu na akme ma chama nya ka fo ko ni URD ta laje bubu Cissé kado ka fo ko abisika ke candidat sabule kado ka fo mi metal ke candidature amusaka ko la kado ka fo ka campagne ka nya bubu Cissé kado ka fo ko akana ngadi wati temenu na akme kado ka fo ma chama ne be ni kado ka fo olu bolo fa go be bubu Cissé la kado ka fo ame wati ne ko me bi bubu Cissé kado ka fo abe jamani koka bubu Cissé kado ka fo ma tedo abe yoro mina ko nasika ke cheboye blenwa ko ma nasiki bolo kuro kanwa kado ka fo refondation abaro be ga ta to mina ko kado ka fo ko hali kada URD re temeni ngora ko fe ga boy parti wara munum be hali na ya soro ko olu mawte kofe ko kado ka fo ko jamani don na bolo kuro kado ka fo parti ma gamle akobana o parti politique abana bete na fana bana ndongena abigela de abi teraban ndongena tare abi tenteni akobe tenteni abi tenteni voilà abi tenteni na tendena abi nyasoro basiki kado ikado ka fo fatirba be kamara akikado ka fo ko gwela ko ni ikado ka fo dona tawla ikado ka fo ko abe nyama ya kula kerengene kado ka fo parti saba kerengene kado ka fo parti mi ni oye URD bubu Cissé aka candidature ikado ka fo ko gwela be ala sable kado ka fo bubu Cissé ko be yere nyinin bi kono ko ikado ka fo obe tama bi kono bubu bonili bi kono ma o ka candidat ko ko ikado ka fo ko gwela bala bubu yere ni avec yere ni isen bolti bi yere ni be kamara ale ka sebeno mini abe le du abu le denisher ma sama kura ka gerena rédaction ni olu ka fasiri abu affaire muna be talike dédouanement des importations de la Sonatama abu no okofra ate tabaglan ro ato okofowa abu olu ka mine mununu ube bo jamana woro kanga du anga jamana kono abu olu dédouanement dawulila songala o moye adugulente machila kaira ka foko do akun temane ina ibe na ka foko ji konin ko adurundula kosobe munye kati duani ale konna ula ji durundu kunte dore sabuke abu bona na ka kalama mo kaira ka foko munye Sonatam ale ka fe munnu be bo jamana woro kono ka do anga jamana kono duanye dode ko nimbe abu safna jira ulu keleme ka yurugu tanin ko dedo mako ko sekere abu safna jira ibe na ka foko munye ma keleme ale tora duruna de jugorji la ka banko no de be badi maiga no oba ale kofo badi maiga abu safna jira badi maiga ambe domna ko bi ko ale ko ni ale tole me duruna de jugorji ulla sebaningala ko ako ma folo muno okungulo tole ne nkoina ko ni enquête ko ni uka ba abu safna jira ko te mawra o badi maiga abu safna jira ni yaji te mena kalaje ale inspecteur de douanier abu badi maiga wa be munye kati okonna la kerengel la munye kulukoro mara badi maiga abe dangoro bayin douando abu safna jira ni envers muna be talige milliard duru ana kungamfe okan sebaningala ko wi na ka foko mi société nationale de tabac et alimentaire du Mali nanka mako Sonatam abu oluka munye mine mununu bebo jamana woro kono kato anwa jamana kono sigade na ke kaira ka foko nyami ko niko asebe ko chale ndo munye douani o fanfe abu ibe na ka foko munye dangoro bayndo be badi maiga ko fo bolo do ngoni ko anana shi amafo sebaningala ko ako badi maiga abu ni yaji temna kala je mado ale
ale de ye chef section recherche à la direction régionale des douanes de Kulukoro Abu Safina Jara dangoroba in ko akumbo oro ko fole na wa be ka be san 2018 o kono Abu ibena ye ka foko seven fura mundo be decision ko fo decision mundo o ya sigi ni joro ina Abu o decision kile kila kana awuli ka boni joro ina mu janvier kalo kile bisaba sam bafla ane sam mugo ane saba konna la wa ibena ye ka foko mu decision na mamun kile na keleme ki bolo na blala o de directeur général de douane maleni no be inspecteur général Amadou Konate no oba ale ko fo Abu Safina Jara sebani ngala ko akla jigina ninko ko Amadou ko mashila koy ga munye nyugu ko be nyaka kasi bokoro lawli o sabi ga munye suna tam Abu Safina Jara ko ayira ka fo ko munye suna tam ale ka fenno be do anga jamana kono tabaw mo fe munu meke ka tabaw ku gla o te mi fa onye wa no be sigara tu ko fo fe munu obeke ko gla Abu Safina Jara o fe nunu chama ne bo jamana woro kono ka do anga jamana kono wa be te mamu douane ma ko sira de fe anana ka fo ko munye par fin parallel do be konti parallel do me wati konti parallel do be Abu Safina Jara ko sikata la ko do meta na fulo mugu kata shere do kono no be douane ma wera ko fo na jara anasefla angoni me dom na kombi Abu ngulo fola mundo boraka bi akoina o de be talike badi maiga ame dom na kombi Abu sikata la badi maiga agalo na ka bo a place la folo mata do abna tabla romna na fani flani anya sama ka bo le denisher ale konna la ibunya bala wati sira ba ma jamana funo o ma badi maiga ma wuli gabuya yero menima ale kako jati mina nyema Abu Safina Jara obeta bla joro la joro mu fenano ka girini wuce ngo jamana ngo beteni ay ka do arash ya kelen doro sino ka fako wuli libi ma joro be ali ni aya soro ko wuli la ti joro ka do fo ali ni wiye yambla ay ni tida wuli de mama milliard durun ko sikata la de Abu le grand commerçant international Abdul Kadir Maiga dangro bayan ame fulita ninka asegara ni watina Carol Valentina ambi fu kosebe Issa Ji Dumbia Abu Safina Jara Italy fuli obela